Mali yɛrɛ bɛ cogoya min na, gouvernance ma ɲi kosɛbɛ. Donc bɛɛ y'a yira k'a fɔ an ka fama kan ka nin de kɛ, nin de kan ka nin de kɛ. Donc n'an b'o niveau la, et puis fama yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a kan ka fɛn minnu kɛ, a m'a caman kɛ, et puis a ye promesse caman ta, olu si ma kɛ. En plus, jamana yɛrɛ kɔnɔna bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ, et puis hali Malien minnu bɛ extérieur la, tout le monde se plaint. Donc du coup, ne hakili la, solution kan ka ɲini olu de la fɔlɔ. Anw y'a ye k'a fɔ priorité man kan tɛ ka kɛ fanga kanuni fo ka taa dɔ fara fanga cogoya yɛrɛ kan, fo ka taa fɔ ko ka fanga lajɛnya ka taa se wagati dɔw ma. Mais priorité kan ka kɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ, olu bɛ se ka nɔgɔya cogo minnu na, solution bɛ se ka ɲini olu la cogo min na, priorité kan ka k'olu de ye. Mais ni priorité taara kɛ pour que ka se ka fanga lajɛnya de, k'a la dɔ fara halisa mandatw kan, an dun y'a jateminɛ k'a fɔ jamanabaw minnu yɛrɛ développé don kosɛbɛ, première puissance, olu ka mandatw tɛ tɛmɛ 5 ans kan, a dɔw ye 4 ans ye, première puissance yɛrɛ ye 4 ans de. Donc du coup, anw ka fanga kan ka référence ta olu de kan ka jateminɛ mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na. Fɛn minnu fɔra, fɛn caman fɔlen don n'olu ma bɔ o siraw fɛ, olu ka se ka bɔ o siraw fɛ. Jamana kɔnɔdenw mana kɛ i fɛ wagati min na, jamana kɔnɔna yɛrɛ mana lafiya, baaraw mana kɛ, o waleyaw mana kɛ o kɔnɔna la, n'i y'a ɲini k'a fɔ k'i bɛ dɔ fara i ka fanga kan, peut-être mɔgɔw yɛrɛ bɛ sina sɔn k'i dɛmɛ. N'i ko k'i bɛ dɔ fara mandatw kan, mɔgɔw yɛrɛ bɛna sɔn k'i dɛmɛ. Mais wagati min na mɔgɔw ni degunnen don, mɔgɔw ni tɔɔrɔlen don, fanga yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, i n'a fɔ bi, n'i ye fanga in tɔgɔ fɔ Malien fɛn o fɛn ye, i n'a fɔ i ye u nɛni. Donc du coup, bɛɛ diminen don fanga min kɔrɔ, o fanga man kan tɛ k'a fɔ k'a bɛ dɔ fara a ka fanga mandat kan tuguni. U kan ka fɛɛrɛ de ɲini, parce que système min don, wala ko non, ko système bɛ cogo min na, ni élection kɛra, hali n'a ma ta mɔgɔ min, ni mɔgɔ min taara, en réalité élection tɛna kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ka ta, parce que ale mɔgɔ minnu bɛ ale ka fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔ, a yɛrɛ ka mɔgɔ minnu placé. Donc an bɛ système dɔn déjà quoi, ale de bɛna segin ka na. Donc n'a seginna ka na, a bɛna 10 ans kɛ, et puis peut-être a bɛna denkɛ fana préparer, o fana bɛna 10 ans walima 20 ans k'an na tuguni. Donc an ka jamana tɛ i n'a fɔ wura sigi jamana ye, wura ye faama sigi jamana ye, i n'a fɔ faama min bɛ sigi, a tɛ bɔ yen, a tɛ bɔ yen. An ka jamana t'o ye. Donc vraiment, u b'a lajɛ, u b'a dabila, parce que nin t'an arrangé. Bon, ne ka welewelekan bɛ nin fila bɛɛ ma, parce que faamaw taw ye yɔrɔ min ye, n'u sera ka segin u kɔ, u ye nin hakilina kura min ta, n'u sera ka segin u kɔ ka dabila, an t'u contre la. A fɔr'u ye de u ka système man ɲi, u ka système falen. Anw de y'u sigi, mɔgɔ mɔgɔ bɛ sanfɛ, anw de y'u sigi, an t'u contre la. A fɔr'u ye de u ka système falen. Donc n'u ye système falen, y a pas de problème. Donc weleweleda bɛ kɛ olu ye walasa u ka se ka u ye sariya kura min ta, u ka sariya in dabila. Weleweleda bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw fana ye, an kana sɔn ka voter yɛrɛ, parce que n'a votera, a bɛ approuver malheureusement, parce que an bɛ yɔrɔ min na, i n'a fɔ sisan, vote tɛ tiɲɛ ye. Vote ko ninnu, n'a votera, u bɛna taa a fɔ ko a votera, maintenant bɛn kɛra a kan k'a fɔ ko nin nin bɛ yen, alors que Ala b'a dɔn k'a fɔ bɛn ma k'a kan, parce que fanga in yɛrɛ ka kuma tɛ se ka fɔ jamana kɔnɔ. An bɛ yɔrɔ min na, i n'a fɔ bi, bɛɛ diminen don. Donc du coup, a kana voter, o de ka fisa. U ka jamana kɔnɔdenw ka wuli ka jɔ kɛ. Anw wulilen don k'an jɔ cogo min na, mɔgɔ tɔw ka wuli k'u jɔ an nɔfɛ k'a yir'u la k'a fɔ vraiment a man d'an ye, walasa u ka segin u kɔ, a kana voter. Donc et puis an ka wuli ka jɔ ninnu, an y'a fɔ, on fait, on est en train de faire des marches vraiment pacifiques. An tɛ ka marche kɛ i n'a fɔ an bɛ taa bin mɔgɔw kan, an bɛ taa tiɲɛni kɛ walima an bɛ fɛn kɛ. An bɛ ka marche pacifique de kɛ ka dimi yira, dimi min b'an kan. Donc dimi yirali kama, n'o kɛra mɔgɔ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw lamɛn, mɔgɔ lamɛnbagaw ye, u bɛna u ka sariya ninnu labila. Donc bɛɛ ka bɔ, Malien bɛɛ lajɛlen ka bɔ. Hali sini marche dɔ b'an bolo samedi. Donc du coup, bɛɛ ka bɔ, an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka marche k'a yira k'an ka dusukun kami kami yira u la, donc walasa u ka se ka dabila.